Maliki walima walima maliki, maliki walima maliki, maliki yomidin, maliki yomidin. Donc a bɛɛ ka kan. Ni mɔgɔ ko ma, o ka kan. Ni mɔgɔ ko maliki, o ka kan. O la maliki yomidin, o kɔrɔ ye ko yomidin ye sara don de ye. An bɛ taa jɔ Ala ɲɛma don min, aa, o ye sara don ye dɛ. I ye sunkalo sun, o tuma na i ka sun baraji bɛ d'i ma ye. I ye jaga bɔ, i ka jaga baraji bɛ d'i ma. I ye nkalon tigɛ, i ka nkalon tigɛ jurumu bɛ sɛbɛn i kunna. I ye tiɲɛ fɔ, i ka tiɲɛ baraji bɛ d'i ma. O tuma yomidini, o maliko ou bien o tigi, o ye jɔn ye? Ala. O kana ɲinɛ dɛ, bisimilahi rahman rahim. Donc alhamdulilahi, o lilahi dɛ, o tɔ de ye nin ye. Lilahi de ye maliki yomidini, lilahi ye arahamani, ale de ye arahimi ye, ale de ye maliki yomidini ye. I y'a faamu? Donc o la maliki yomidini, ale de ye lahara don tigi ye. Dɔw b'a fɔ malikal muluk, faama minɛ faama, malikal muluk, ale de bɛ faamaw minɛ. O tɛ kabako ye o. A jamana président bɛ LDKw ni garde corps bila ka a garder, o kɔrɔ ye tɔɔrɔ kana sɔrɔ. A bɛ marifa chargé k'a di u ma, a ye nin minɛ. Marifa olu bɛ to k'a kɛ tan sa k'u kɔrɔfilɛ. Ee, ni mɛlɛkɛ donna faama kan waati min, aw tun bɛ yen? Ni mɛlɛkɛ bɛ don présidentw kan ka garde corps ni marifa to kɛnɛ ma, ee, olu ka marifa ta kun ye mun ye? O de kosɔn, sani mɔgɔw ka mɔgɔ jɛ ɲini, Ala jɛ ɲini. I bɛ da olu minnu na dɛ, a ko olu de bɛ e kɔlɔsi, olu de b'i kisi ka bɔ balaw ma, olu de b'a fɔ i juguw ma nin waati nin y'a sunɔgɔ kuma ye, nin waati in na a bɛ taa baarayɔrɔ la, a y'a kunbɛn nin yɔrɔ in na. Mɔgɔ si t'i janfa kɛnɛ ma n'i yɛrɛ dɔ tɛ. I kɛn bɛ ka marifa di minnu ma ko a ye n kɔlɔsi dɛ, i ye min d'u ma, u t'o ci la fiyewu, nka u bɛ maa wele min b'i dɛsɛ. Ɔ, mɛ n'i ye Ala minɛ dun? Ha, o de la la ilaha illallah, n'i y'a dɔn, Ala bɛ jɔyɔrɔ 7 d'i ma. A dɔ ye a bɛ don i ni juguw cɛ, sɔli fana bɛ ci. Maa o maa bɛ yen n'i bɛ sɔli dasi, ni jugu labɛnna ka na k'a bɛna muru turu i la, a bɛ talo ka bin muru kan, a bɛ sa. I bɛ bali k'a mɛn ko dɔ sara yan fɛ, e n'a yɛrɛ tigi ma ɲɔgɔn ye. O y'a sɔrɔ e ka LDK ni garde corps, olu ye a dadon. O ye jumɛn ye? O y'i ka sɔli de ye. N'o tɛ, mɔgɔ man ɲi walahi. Ni mɔgɔ ka ɲi, mɔgɔ t'i si kɛ ka sagajiginin balo, seli mana se k'a da k'a kan nɛgɛ. Adamaden man ɲi dɛ, adamaden man ɲi. Donc o la i bɛ mɔgɔw bila u k'i garde, garde corps yɛrɛ dɔw bɛ yen, hali n'i bolo bɔra tan, u b'i gosi kap a sécurité fɔ dɔw bɛ taama segin kun kan. Mais ni ni mɛlɛkɛ nana don, bombe bi ci o la, bombe ti ci o la. U ka marifa chargé don u bolo, marifa bi ci o la wa? Marifa ti ci o la. O tuma na, an karamɔgɔ, Ala ta kɛ, sabali. Et puis aya dɔ bɛ yen, a y'a hakili to o la: ma kana rabbuka nasiya. Ala t'i minɛ. I bɛ jate minɛ, waraba fagatɔ, waraba ka saya ka jugu danfɛn bɛɛ ta ye. Aw bɛ hakɛ to, mɔgɔ min sigilen bɛ donsoya fana kan ko a bɛ sogo faga ɲɛjugu ɲɛɲuman. O donso sacogo ka jugu ni adamaden caman ta ye. Yɔrɔ maa faala kɔni ko tɛ, mɔgɔ min e ma ni min don k'a bɔ, e ma ni min don, Ala belebele de y'a ka ni don, e ma ni to a donbaga bolo f'e taara baga dɔ ma k'o ni bɔ. N ko lahara Ala b'a fɔ n ye min don nin na, n'i y'a bɔ a la, a don a nɔ na. I bɛ se ka nin dilan wa? I bɛ se ka nin dilan? I bɛ waraba sacogo lajɛ. N'a bɔra yan, a ye don neti kɔnɔ, a y'a sɛbɛn neti kɔnɔ ko waraba bɛ sa cogo di, keifa yamutul asad. Waraba ye sogo fɛn o fɛn minɛ, a satɔ b'a bɛɛ lajɛlen. Donso ye sogo fɛn o fɛn faga, a satɔ b'a bɛɛ lajɛlen. Adamaden ye mɔgɔ fɛn o fɛn faga, i satɔ a bɛɛ ka tɔɔrɔ niminɛ bɛɛ tɔɔrɔ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ i la. Min satɔ ye a kɛrɛ kɛ tan, i b'i kɛrɛ kɛ ten. Min y'a sen kɛ tan, i b'i sen kɛ ten. Min y'a kunkolo dɔn, a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la parce que e de y'a kɛ. Ah, waraba ka saya ka jugu dɛ. A bɛ fɛn dɔw paro k'u bɔ k'u bin, a bɛ taa fɛn ɲɛnama minɛ an ngɔnɔ ma fo ka taa ni bɔ. Aa, o ni gɛlɛya dan ye. Aa, a bɛ i minɛ ngɔnɔ de ma ka adama danfɛn ɲɛnama joli min k'a ban ngɔnɔ ma. N'a ni kɛnɛ karaba sara waati min na, a bɛ sɔrɔ k'a dun. Waraba ka saya ka jugu dɛ. A ye don neti kɔnɔ dɔrɔn. Donc o la, adamaden fana bi ten. Mɔgɔ min bi adamaden kuturu ni ye k'a bɔ, aa, an karamɔgɔ, ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga k'a dogo cogo o cogo, ni maa ma bɔ a kalama, a ni ti bɔ fiyewu, tellement que niminɛ gɛlɛya bɛ na. Gɛlɛya bɛ niminɛ na tellement que a ka jugu. A bɛna ye a ye maa min ni bɔ, o ka niminɛ poison bɛɛ bɛ jigin a kɔnɔ. Ale yɛrɛ ti sa fiyewu f'a k'a yɛrɛ, f'a k'a da labila, f'a k'a fɔ de ne de ye nin kɛ karisa, parce que a bɛna k'a kɔnɔ ko n'a ye o lakali, o tuma na dɔ bɛ bɔ ale ka tɔɔrɔ la. Donc a bɛ bɔ n'a yɛrɛ ye. Ah, tuma na Ala ka limaniya d'an ma. Maliki yomi dini, Ala de ye lahara don tigi ye. Yɔrɔ i ye caman fɔ sa o. Alihamdulilahi, tando bɛ Ala ye, rabbil alamina, Ala min ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen tigi ye, arahamani, diɲɛ nɛɛmɛ tigi don, arahimi, lahara nɛɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. O dama tɛ dɛ, maliki yomi dini, lahara don, ale de y'o bɛɛ président ye, o bɛɛ ɲɛmɔgɔ don. I ye caman fɔ sa dɛ.